Balimao Anyokma, très urgent. Balimao, bien mardi 17 juin 2025. Maléo Amboraka, information tellement d'osro. Ko Assimi Goïta est première pierre da Malika et usine raffinerie. Nobe anga sanuga glan, anga sanuga raffinerie en RFI. Ko Assimi Goïta tara ko première pierre kayo dabi. Maléon et kunu. Donc, amena anga klinata di akan. Ningene fenyuman badi. Mali reka ka sanu kafe oye kibara mi kibara duman badi we tieni mais malion a semaine fla orola comme abela jele nyabe Assimi Goïta la brigade fla bolo tanto voilà comme Mali sanu comme Mali ga sanu femena ke Mali brigade ara na agli ta oron na de menadi que la première pierre de l'usine de la raffinerie d'or au Mali est posée avec succès par Assimi Goïta. Voilà. Ko Mali bena, voilà, ko cérémonie officielle dépose la première pierre de l'usine des raffineries d'or du Mali. Ko Soroma SA. Donc, où y ko Mali rebenaka usine des raffineries d'or ko ke Mali kono. Donc, Assimi Goïta kaya première pierre d'abi. Mali on a première pierre anyayi. Ndan chien fula première pierre ye kuma be Mali kola. Voilà, Malien bela jelembo kalama déjà. Mena kuma do nyafo Malien ngena. Wallahi, Mali ga sanu ga ke Mali tai, aka ke Malien sagoyi. O mani mama yo koro ite Mali fe. Mama be Mali fe. Igas Mali fenga ke Mali tai o kanga jayi. Mais ni ko inflene Malien. Assimi Goïta ni première pierre mundabi. Ndiara abado nta première pierre da go floyi. Assimi Goïta tara première pierre da. Ayala mede. Ko Mali bena énergie solaire soro. Ko ka courant ko bampeu. Atara première pierre da Safou. Atara da Tchakabougou. Atara da Sangaribougou. Est-ce que Mali panoko nyana borawa? O mateme kalo da wananga ko meru tara ka togo fana fengeke. O te kele nye folo. Flana tuguni. Mali ay kuma ina mede. 2021 Ugo irisu bela terrain kungolo di Malima. Ko Mali terrain ko c'est bon. Ko irisu bela terrain kungolo dama. Malien ko terrain wula bamako ni kaiche. Milliard tan ani woro o tunamo tachoui. Meka Malien meka afa aka mu famia. En grosso modo Assimi Goïta ka 5 ans kuma mu folé. Il faut ka actido ira mu ato Malien be soai. CNTB doba sarala. Assimi Goïta première pierre da. Oh Assimi Goïta tanaye Sandourou. Moi, je ne suis pas contre. Hein. Ni hera de Malima, ni hera de. Mais mec a fait un quoi? Hein? Quand nous trois blengi tout, ni tout moublé be bouli. Claude Tege, ou quand on a fait la sommide. On est content, mais il faut vous réserver. Première pierre, Tchamandale, mais oro Tchamana. Assimi Goïta, tu crois que Pierre Goïta, monsieur le première pierre. Pierre Goïta, quand est première pierre de David, Pierre Goïta. Pierre Goïta est première pierre d'abi. Kata Segou Bakofe ani Segou Banya. Assimi Goïta est première pierre da kabena ponda Segou Bakuna kun. Agacha san sabayi pomada. Aita Segou ka ngininga. Ota bane tukunde. O temene ko fe tukuninga bala. Assimi Goïta comment on appelle là Kaïsra là. Voilà, sur la route de Kaï. Comment on appelle là, Kaï Dougou Dobe non. Kabo, comment on appelle là, Kaï Sandare sera là. Milliard chama de débloquer la coco sera glan. Hali chino sera ma glan. Tout récemment, voilà, ou bien qu'à tout à la terrorisou. Début terrorisou mana, ou désolé, ma sera munda. Malien, milliard, cheki ou bien milliard temps de dira ni ma fli. Quand ta groupe 100, quand malien a courant te bam. O war chouena o tigu mata kasola. Malion, Mali sanu. Assimi Goïta te ka gérer. Assimi Goïta ni batulu nyang ani modibo kono o lebe ka Mali sanu gérer. Non, Assimi Goïta kelengo ko Mali sanu mena ke Mali tai. E o mata izini joa. Utara ko lichom fagara buguni ko bara damina. Ko Mali bebe ke milliardaire. Est-ce que dobora Mali segela? Est-ce que dobora courantela? Est-ce que dobora Mali geleya la? Non, foi mo boala. Ame nouvelle douma me dongo do ante poutrei. Ni fe mou fara ko beke o teka ke chokola.
Chouani ou ka zone te kamine. Procureur de la Cour suprême, Timothy ou encore Timothy, on pourra ka déclaration que, comme Mali ministre ta anikele, comme milliard biseki chouena, o tigu minana. Fanga mini zonto mine ka don kasola, o fanga mana fe fo kale boke jamana o do manga da o fanga la. Malion, Mali sanu ka ke Mali taye, o mani mo koro kite Mali fe. O kaline. Mais moment kuna bi ko Assimi Goïta. Ama première pierre dawa aya sigi ya compter de. Ay première pierre dawa asimata nyefe. Ota bane tukunde. O temene ko fa ka bala tukuni. CMDT la milliard bisigi ni ko shwena. Assimi Goïta benge esko minana ka don kaso. Nango damele bulla kana Amerika. Ya roma menede. Ota bane. Utara chinois o fe ko chinois be na debe ba ke Mali o deme be mi. Ko compagnie aérienne me damne ko risu dara obemi fe fera juma ne be kake uta banede o temene ko fe 16 milliards maliens ko trafic ferroviaire ay kaisra laje ala kama milliard ta ani kele o le dira ko ka fanga kla milliard ta ani woro je m'excuse milliard ta woro o dira Assimi Goïta tene musoma no ye madame Dambélé Madina Sissoko ministre des transports a desra ka kaisra glan a desara ka kayi terango ɲɛnabɔ a ye kayi sira lajɛ bi muso kɔnɔma kɔnɔ bɛ tiɲɛ ko Assimi Goïta ko k'ale première pierre da ko maliyɛnw ka sanu bɛ kɛ maliyɛnw ta ye Assimi Goïta nalen fanga la situation sécuritaire bɛ cogo jumɛn bi a bɛ distraction dɔrɔn na a ka san 5 in kan kunna o de plan bɛ kala bɛ ka ngalon fara ɲɔgɔn kan maliyɛnw ne d'a fana bɛɛ ngalon Assimi Goïta ni Batulu Nyang de be ka Mali sanu jiri. No Assimi ko Malion nga sanu mena ke Mali sanu te Mali tale Mali sanu e Batulu Nyang de Assimi de taye. Avec Assimi ka fin jumene bo ka here be ka. Assimi na le Malion be ka here jumene sorobi. Na bora 2012 wati la ko tabolo kun kan 2022 wati la kana 2023 la. Depuis Assimi Goïta ye gouvernement changé mun ke. Ha? Ka Sadio Kamara ka mogo mine ko don kaso la ka surasi be ka mogo boy ka miseng be boy kana ni zona so mogo na teru na sunguru ka mogo yi de pas Assimi Goïta o ke do mi Mali commencera ka bi même situation sécuritaire la aya yi ko be ka dégrader choko mina dien be nyeboran fe wakati na ka sura be bolo be nyogon bolo mais depuis janfa do na ko la dron ko be tiena Mali en ko bo niveau de la vie Assimi Goïta ko première pierre monsieur première pierre Assimi Goïta to ko Pierre Goïta. Voilà, Pierre Goïta. Antlo beninga gré première Pierre Koula. Voilà. Ora temen ko fa tuni nga bala. C'est nous. Voilà. Assimi Goïta aye comment on appelle là. Aye bara do fana kunda. Noye Segu dugu flan ñogonche. Voilà. Segu dugu flan ñogonche. Donc aye première pierre da oro fana amo oro fana ama tableau foi soro oula. O Segu bako fe je m'excuse. Segu bako fa ni Segu banya koka ponda hali chino pomada samini nga 200 kono o manyena bo. OK. O bela de lente benen ko fe ka bala tukuni malien. Milliard bi kononto ani saba. Vérificateur général ira ko shona énergie la. Énergie jambe ko gérer Assimi Goïta de ko jija. Adime zone juma mine ka don kasola kay mali na folo sigi. Président te zomine ka don kasola foni kungolo mandayi. Mo gamu be kasola c'est des prisonniers politiques. Les vrais voleurs se trouvent à côté d'Assimi Goïta. Awa be Assimi rek so mogodi. No na ka les premières pierres da. Ote jaga donye wa. Mali ataw da ka shino ko foyi poutre. Billahi ne defle ka fanyana. Aywa meru. Aya kolosi sur Assimi Goïta be tan galon tika ka noro la ka ay terrain feri de. Meru ogara so ma sen yoro la de ay kene Assimi Goïta première pierre da orona ay to ka taka oroni filmer de ay oroni kolosi vilomanu aya Assimi première pierre da oro mais première pierre da oro ay tala ja ay ni brigin dengele minda awani brigin dengele ne be pour le moment de peut-être ça que surprise be donc là c'est possible parce que ni trouble yi tu ni misi ni tumble ne be boli Assimi nan ta kero de bi ça dit transition fait en galon de be ka cha na fait. Donc a fo bela jele ngena ngate Batulu Nyang na ka Batulu Nyang yara ay Batulu Nyang folo na sans photo laje ay ngate Batulu Nyang ke muso fimandi ngate muso fimandi kuna ayanta la ne ke muso fimandi de pas Assimi Goïta kara président dro Batulu Nyang jere ba ko tubabu ayanta la ne Batulu Nyang de ne fana Batulu Nyang ni ayana nya bala de a jera ayanga damana na flow beta ka di sunguruma
c'est-à-dire Bamako encerclé le terroristes bolo ate ka joro la de avec c'est-à-dire Assimi Goïta billahi be jaga dom ne be mana komina ni ma tanga situation sécuritaire ka recrutement ni fonge ku be première paire ou be Pierre Goïta ni terroristes mi na domina obi kungulo gana ki toko da ko Pierre Goïta billahi tallahi ibe ka tlonga danger de la wala billahi tu t'amuses avec le feu toujours avec folie de grandeur là alors ali irisu ima irisu ma tellement mogo tigɛra Assimi Goïta la ali irisu ali antali mun kɛra ani Assimi ni capitaine tali mun kɛra irisu fe 2023 là si je ne me trompe pas u tali mun kɛra irisi la irisu ye fɛn d'a ma engrais d'a ma ka carburant d'a ma ka fɛngɛ comment on appelle là comment on appelle là fɛn caman d'a ma mais an bɛ bali mun de la Assimi Goïta irisu ye fɛn d'a ma dumuni fɛn d'a ma farni wala farni ni fo dana Assimi Goïta ka mogo ya befiri Assimi ni sanu ya war befiri ka kuku ima irisu ye Burkina ni Niger son zona Mali son zina parce que ku ni rapport tise ka yi irisu fana ka service de renseignement me mballa o lieu message ci Poutine ma ko Assimi Goïta bedu ima Poutine ma fencha mazina so son to ko lawo ne be ka kuma fana ni korona ce tiɲɛ du Assimi u ya fere de billahi tallahi irisu ka engrais u ka farni mugu u ya fefe blé u ya befiri. Ils ont tout vendu. C'est pas faux. Donc, quand on y et autrement qu'on fait kabala, abise ka famia. Mali ministre de la défense Korofla, Dairou Dambeli, ni un vrai soulard. Il m'a Canada ma soka ambassadeur. Assimi Goïta comme faire Mali ambassadeur Canada ko ayi ko avec Glomi. Assimi wololo bengedi ni. Ay Mali beka somogo yi ka beka Dambeli fait Assimi ba somogo de Dambeli. Assimi bena ka wudu. Assimi comme faire nomi. Ni ne que Ibeka ka ministre de la défense un grand voleur. Yamoussa Kamara. Ka sanogo to transition président là où est Djongunari. Yamoussa Kamara que Mali ministre de la défense. Comme milliard tani kele wantoro milliard konto ko shwena ko ikirinian bulla ka takanoi. Yamoussa de que ali chini Mali milliard tan flawa antaro juli. O warma yali chini Yamoussa Kamara no. Yamoussa Kamara o zonkoro flaw de flash mi krefe. Assimi nana fanga amana fanga la kamali soba nana ka shweni de digi. Mais tient les fana et puis on te met fait capable tout et mena fin do irola abena obé de baliba anga janga ni kuma la me nyonga fa obé de baliba na ba an beka janga ni kuma la me an karamo aidara bora ay munde fo transition ko ina malion aw na anga janga aidara kuma kana me bi video kari de ayala ja aidara be na mu fo waji ili kojugu miri abe bi barake galo ko wallahi abe barake galo mai hali kafiri sebe usrana galo ne anyere fe ya no fiye shenjama bomana kubiya bomana boli sona kubiya mais bomana bi boli sona bi lomi mais bomana sebe besara kuma galo galo mai ni bora mo ma ka galo tigeli nona farala abana malion aya idara ka kuma bede ni mabona mbora idara dade o te kelengi anga ni ro fana metuguni adiro jamana kono dembe ni demiseni kake comme na fin jamana kono de chite ko kalama to bu ba fa comme la infantiliser tous les maliens ka boka kuma fo sogoma ani mun be fo sogoma ani mun be ke chauffeur o te kelen mun be fo sogoma mun be fo bi ani mun be fo chini o te kelen o te kelen ami yami tungo do kuma yelema malo ya tala et tous les jours kuma yelema to tous les jours atigi kelen no hakilla o le tai chien en fait follow ni be kuma yelema be malo ya iba ko mo wala ka ta fo eta fo oron to ke horon tabulo te wa malikura tabulo manga koyi amana gele chogo anga nyefo mais ablenembe ajelembe klefe ablenembe choufe nambara ngalontige jadi mogo yo politique mogo attaquer ko mun kama mogo tigara politique mogo la mun kama o de ni parce que tu vas fota le ko kata o te keleni wa o kelen de be sena ali ango bo ka bode kono na te yuruguru kele ka konti
malien bela jele ni kuma me amian ni en fo de bisalo ne salon video de ni mafli useni amian gindo di pulo ay ni kuma fo malien ni kuma be fle de afla nyakoro de malikura de fle neta ngalon ima ngalon te kala professionnel ngalon le professionnel président be ngalon mi président be ngalon mi te ka machita te angani petini fana ka kuma me transition ko ina no wasini atage awa todra ile futai ale amabo ni jenesu go na le shira go jenesu shira ni ay shele tante yatre ko kashimi shura abela jelo mede angani chakora fana ka kuma la me la me biwolo la magena ka mage ayala mede la rabbil alamin la ayala mede wallahi adama ne fenye mali nkono ngesa biwolo ko ina kami alaenda medilikai yin kalo yin mali ngono kami alaenda anyan kalo kali ka pi mi wo ala ko teke be o medilika ngalo ntile susu mo me shila ma to wili ira voilà ni java yin mali nkono kami alaenda wa java be bola anan kalo be bola international cleaner voilà na foli na ko kulita horo damitigi ibi re damika ba muma be ali sabaki na ni dalakan horo ni be dalakan labat horo ndi ibi dalakan ni labat akala fo horo manya fo bi nya ko shi asibite horo ngoy na lislaje uyen kalumi ntie ala di bado horo ya meso anima iyo mama e ko be kuma flako horo nti wallahi adan de la ka ko aka wayula ako horo fo ka sa atinga lonti ne onge horo ngala ngal ndigale kam ni president chairman temela ne nyina ya president chairman billahi itene mana ko yin ngila itene ni obila itene mana ko yin ngila olu kle betemena ibekawo atetewo alfa ni kle betemena malik meke po malik meke shiraka meni kle semeni ni kle dama ni kono kle menga ere tebui ni kle dama ni kono je ko bekra mali ngono ya je to bedra malinga wa ma shite trajo mo on kan boko angol ma yin alape sitanye dabal tanye alay fa kalfola nuke anro bulla marfo na bulla pinu alay fa kalfola o ala kile mi ya kalfola ala kanu bo fanga na abada ni ala mumbalu na ya so ye jumla dun kon to yo ko ala re boto ala ko wala fanga to yo abala jele ni umma me sam voilà la vérité atale kuligoro fara tuguna taran galum